kake ko du'a qatimul qur'an ni qur'ana be dafa ube du'a min fo du'a qatimul qur'an hadisa ma sabati ala ka fo ni qur'ana ya jigi kan ni du'a fo ube du'a qatimul qur'an min fo o ma sabati tide mbolo sallallahu alaihi wasallam har do ba dambi kata bunte miyama ko ode ya ake o ma sabati katama donc min sabatira sebaw yere bolo ko Anas ibn Malik ni ale ye qur'ana ta dafe na ka qur'ana be dafa aba ka demba ya wole ka qur'ana dafu nyana be du'a ke ube amina mina me du'a min done ndo ko du'a qatimul qur'an lesrita la ciren ka sa halewna konni be uruku la subhana rabbil azim yalo bisika wa bihamdihi faraka wa masabati subhana rabbil azim de sabatira konni bange ba fatulen ko fe hakke jumambe denka do ye cide nyinin kannina ne ka bange ba fatura yala fatulen ko fe hakke wore benka wa ciden ko a hake bika ika duwawu kaye ka sarakati bo aye ka sinji tugu sinji minni ate se ka tugu ni ale de ma tugu a fatulen kofe ka sinji tugu a kofe a teru iki janto ula iba teru ifa teru a fatulen kofe a ka bato do de ye iki janto la ku bonya ku karama donc ciden ko ni nye bange baka bato le ye a kofe mais anye teriya min fo komi wakati ube fale ciden tilela hada maden be tun kanyi ni mogo islamai mogo do be ba soro efa ale yere ya kanyana maya min ke dina famu tumani na atumbe fulan kafo ya ni musrikiya bara wala ni mogo do tumbu do ke nyogon fe har bi otigi bo bara wala konfa teride do donc e kanyuma ya ni feunke ka donc bocha ya o kafo kata efa na ke mori ganaye ato chogola kwa ani munun ka terinya tumbe alanya siranya ka ani munun ka terinya tumbe ala koka ibi janto o terula donc woye e bange baka ka batoli toye ika fatulen ko fe ko yala ika koliji to ibe se ka saliji tanayewa o ibe se ka saliji tanaye parce que cide salasala sabatira ko meimunata adella kakko a koliji to ko ciden fana ya ko naye ciden namba aisatu tumbe ko mina kelen kono nimba cena bolo ya ba ko nimba cena bolo ya ba ko fo ambashetu ko ale ba fo wakatu dola ko ni ji do yara ko ale ba fo ciden ma nin tonne donc mo yere ka koliji to ibe se ka saliji tala parce que minye jiye fen seneman te se ka ji tinya abada fo naye aka kuloru yere made fo naye ji togo bala fengo fenye fen senema de ate ji tinya abada ka lasobe fo naye ji togo bala de ni sabune donna ji la sesa ni nanama ko ni nye sabune ji de ji togo bora la sesa sobira mais ni sabune ya nye dronde yelema abaka ji togo bala ji inte tinya mais ni sobe fen sobilen bira la jinna aya mankutu kelen yelema ji mbe tinya ni fen sobilen de ji kasa yelema ji tinyana ube fen sobilen de ji nye yelema ji tinyana ube ni fen sobilen ye ji damu yelema ji tinyana mais fen seneman te se ka ji tinya bara fo na ye ji togo bala donc mogo yere ka koli ji to ibe se ka sali ji tala basi tala cide nye koli ke memuna taka koli ji tola aya ka janaba kola bo ko ale ko ya hadisa min nana ko min donna kolon kono ewa jene ya kela don hadisa iri waye fula bebena iri waye do ba fo ko che de do iri waye do ba fo ko muso de do abe ko min tumbe ciden kam misiri fura na fatura ya su doni su filai iri waye do ba fo che iri waye do ba fo ko muso
donc nin fana o cogo de la min ma sɛgɛsɛgɛli kɛ ninnu fura la min ka girin maana hadisa in ye de sunguruba dɔ de don jɛnɛyakɛla a nana de minɔgɔ tun bɛ ale la a donna kolon kɔnɔ ka min a bɔra ale bɔlen dɔrɔn a ɲɛ bɛ olu fana dɔ la a bɛ munumunu kolon in da la a b'a kɛ ka bɔgɔ ɲigilen a b'a kɛ k'a dafa o la k'a muga tant que minɔgɔ digira olu in na jɛnɛyakɛla sunguruba in ko ko minɔgɔ min tun bɛ ne la o de filɛ nin fana la dɛ a jiginna kolon in kɔnɔ samara min b'a a sen na a donna n'a ka samara ka samara fa ji la ka minɛ n'a da ye k'a yɛlɛ ka bɔ kolon in kɔnɔ k'a di olu ma olu minna ala ye barikada kɛ jɛnɛyakɛla in ye sunguruba in ye ala yafara a ka junubu la n'o sababu ye agada bon nin ye isa min fɔ ko sɛba dɔ yala abdurahmani do usmana de ko tuma min balo gɛlɛya tun bɛ madina ko a taara balo sa yɔrɔ wɛrɛ ka na n'a ye ko a taara balo sa yɔrɔ min tant que a ye ɲaame caman doni dɔw kan ko ɲaame kunfɔlɔ sera madina k'a sɔrɔ u laban ma bɔ o yɔrɔ in na ni kisa ma ye ma deli k'a ye fo ni y'a sɛgɛsɛgɛ ma deli k'a ye allahu alam ko i ka denmuso i bɛ se ka jaka d'a ma wa o dɔ an ye keso in jaabi yan an ko mɔgɔ min dɔɔnikɛbaw y'a yira al usul wal furu e bɔra minnu na i ba o ba ka taa i fa o fa ka taa e tɛ se ka jaka di olu ma parce que ni se tɛ olu ye se bɛ e ye u ka nafa t'i ka wajibi de olu de ta ye n'i ka nafolo bɛɛ minnu fana bɔra e fana la i denmusow ka jigi i denkɛw ka jigi ni se tɛ ninnu fana ye se bɛ e ye u ka nafa t'i kɛri ka wajibi de i tɛ se k'i ka jaka di ninnu ma i tɛ se ka jaka di ninnu ma o don an ye nin jaabi yan bon n bɛ min fɔ mɔgɔw ye nin ye hali bɛ ko kunun an ye min jaabi ko i muso n'a ye den sɔrɔ e kɔfɛ ko ale ka muso ye den sɔrɔ a kɔfɛ an m'a fɔ ko u ka taa kiiri laban ko ale y'a ka muso bagabaga ko muso yɛrɛ jɔra a la ko tiɲɛ la i ka den tɛ hari n'a kɛra o ye dɛ burukudama ko hari n'i taara tunga la san 20 de b'i n'i ka muso cɛ n'a ye den sɔrɔ e den de don a bɛ don i ka tiɲɛ de la foyi t'a bɔ ni lehanu tɛ hari n'a yɛrɛ ko de i den tɛ dɛ o tɛ se ka bɔ i ka denya la ka bɔ i ka tiɲɛ la fo a ka dangali in de kɛ anw tɛ ninnu t'an kun fɛ o lezina da'ima libusi liman ni masayila seeru ma dɔ taara u fɛ a ko ne balimakɛ a fatura san'a ka fatu a ye wasiya kɛ ko a ka denw na nin den min filɛ nin ye ko a ka den tɛ a furu ka fatu a bɛ don a ka tiɲɛ la ou bien a tɛ don a ka tiɲɛ la u ko tant que ani muso ma li'anu kɛ ɲɔgɔn danga kɛ a tɛ bɔ a ka tiɲɛ la foyi tɛ se ka den bɔ i ka tiɲɛ la ni ɲɔgɔn danga in tɛ muso yɛrɛ k'a fɔ i den tɛ dɛ a ka jɛya ko i den tɛ dɛ tant que a ma ɲɔgɔn danga in de kɛ a bɛ don i ka tiɲɛ de la n'a taara fatawa islamiya Sheikh Abdallah Bumba ye nin kɛso jaabi dɔw y'a ɲininka ko san 4 de b'ale n'a ka muso cɛ a ye den sɔrɔ a kɔfɛ a ko den y'i ta de den y'i ta de e de t'a dɔn n'i bɛ den in bɔ i ka denya la fo i ni muso ka ɲɔgɔn danga de ni o de ma kɛ a tɛ bɔ i ka denya la
ah sura mo de foya sura nyu de jabiya madon ko aya jija tinya la ya jija ambe dirisu munun fo aka hakili to la ko lamini hakili ko ni e yere jene yake muso no fete ko ye demmi soro suro ninde jabira la ko tiren ka di sade bo la wolele ahira le hajari jene yake la denta bolo ni e ka fali ke tara do ka fali muso gosi ni fali ye den soro jonta do ah donc on mo nunu ni ko jelen de hadisaw de bo la jene yake la denti bolo itari kala wajibo doro ka wuli ni den mi soro la wala muso de taye goye anyo fo tiden ka disa salin doyina ako lili ahira le hajari ako jene ya kila kumantiya de be dente e bolo oni muso min furulen da ye den soro kiri kele unte quoi fo mo ko famu wa alaikum salam ah ah ko ni be salila fenyana do ewa aya nyesima ibe se ka fagawa ibe se ka faga ebe salila saya nyesima salli tige ka faga ubi ama nyese yerema e nyabe sala aba nye aya nyesi mo worema dewi seni sigilen fule saya nyesa ma ebe salli kono kana to salli la fo akata kide salli tige ka sayin faga o ko fe be salli ube e nyabe finye tola ube demi senu abaki katama kata koloma ebe salli la salli tige iko kisi folo o ko fe ibe sagi ka salli ka wa alaikum assalam wa rahmatullah awa bon ni fle kam min ñininka ni ñe kabila ko ni kele de do ani ñogon soso de dabe mogo ni ñogon ce ñode fanto jaabi ke ngo fe ñe kele ko de anto jaabi aw beta kabila de sigi ko ñanabo ni kabila yere dara doni kiba mununa ku wele ku sigi ka ko ñafuye unu bu ñanabo ñogon fe cheikh sal fawjani yode fo aka ñininkali jaabi la ako ñininkali na dilolen be ewa muso bila ko de la wulu to jaabi ka question kono abeta kiri tige yoro de la ñininkali ni a dilolen be furu ko de la ani nin ka muso sagi ako ale to jaabi abeta o ñanabo kiri yoro de la ako ñininkali ni kele de do mogo ni ñogon ce ale to jaabi aboto ñanabo kiri tige yoro de la ako ñininkali nkan ñininkali ke nin jama kulu kan kan ñininkali ke karasa kalli tasafi pour ka ñininkali njaabi nka dimi boala ako ale to ñininkali jaabi o ñininkaliw ye fitina ñininkaliw de olu te ñininkaliw njaabi fitina kamane ka ko jugu cari kabila mogo ni ɲɔgɔn cɛ donc ko fɛn o fɛn ye kɛlɛ ko de ani kote fula ko an to jaabi kabilaw ka sigi k'olu ɲɛnabɔ waaleykum salam bon ko muso dɔ ye ɲininkali kɛ ko amo bɛ cogo di amo ne delila k'a jaabi a cogoya fula de don i b'a fɔ taaminu sihin ou bien taaminu tibbi cogoya fula de don taaminu u b'a fɔ a ma asurasi cogoya fula de don taaminu taawuni baasi t'o la mais taawuni tibbi ou bien sihin ni taamuni tijari o bɛɛ ye haramu ye toni kaba bolo
bune useminu nyinin karanina atara ameriki sen dola ameriki u ya nyinin kanin ko damina no yoro de la kai ani few ko an furakeli akagele an feya to ya dobe kalo obe hakke do sara ni e banana ni tara docteur solo ibe tara furakeri yoro la ube ebe hakke de sara donc gouvernement be to dafiye obe chogodi no seminu ko folo ako yala kalo min be tige kabo e bolo sa mumeni insarala atigera kabo e ka worila ube ye sa mume hakke min bilali ka ya sara sa mume e mabana ako jonganyera ha na fulo dira muno mawlude ganyera bo ako ni e ye sambe yere sara e ka sa mume yere sara misali lan ka misali akera watande ibe min sara san kono banaw yo esoro operili do yesoro fo wa kemetara ela midon kelen tare ka furakari la jonganyera bo ako ko be nin togo la nin togo de ko al maishiru ako maishiru min nana qur'ana kono ni ala ya ni fulan ka foya ni doloke aya kelen kono de ako de yen ni nya ko haramu de ni nya islamiya sariya ko bainal qulumi wal qurumi ko ni donna la ibe ganye ni perdi ni nyogonche o togo de al maishiru o ye haramu de sheikh salih fawzani fana nyinin kara nyogonama akon ni nya haramu de ni nya ka walli na folo de dufu akon ni e banana wori munun be fara la nyogonka e be se ka eni mugo munun farala amu inka mugo munun be wori bo ko e be se ka e ba ke ka furake ito nyogonka wori de la akoy ba ke ka furake ito nyogonka wori de la mugo wori de ka wori fule ka e furake donc kon ni nya haramu de ate be islamiya sariya la ta'aminu ta'awuni jama kulu do farla nyogon ko yere ka keshi dila an kan dila nyiren kan kan ni hakke dila keshi kono ni fanta min banana anna dota keshi la ka dima fuini yere furake ninde to ko ta'aminu ta'awuni ko tija so temine ko be ka sarade awde farla nyogon ka tabo min banana abeta kadi ale mari ate foibo ni fanta min banana ni furakeli gerela boro ha an ka kesi fule an ye nin kesi wori fara ɲɔgɔn ka dɛmɛ de kama ni fule ta ire dɛmɛ na i ka furakɛ k'a sɔrɔ ale ma foyi bɔ nin de ye taawun taamini mɛ ko cogo minnu fule jamana ninnu kɔnɔ nin bɛ dɔ bɔ dɔw bɛ se ka caman bɛ se ka taa dɔw ka furakɛli la dɔw fana bɛ se ka san mun mɛ a tɛ se a ma nin ye haramu de silamɛya sari la ni ɲɔgɔn nafolo du fu ate daga silamɛya sari la Sheikh Abdallah Bumbaji y'a jaabi nin cogo de la Buna Usaimin y'a jaabi nin cogo de la Sheikh Salih Fawzani y'a jaabi nin cogo de la nin ye haramu de dɔw b'a fɔ ko a dagalen don ko tɔnɔ dira jɔn ma ale ma haramu yɔrɔ ye dɔɔni kɛ a haramu yɔrɔ de bayna qunumi wal kharmi i bɛ gaɲɛ ni peredi ni ɲɔgɔn cɛ ko ni hadamaden bɛ gaɲɛ ni peredi ni ɲɔgɔn cɛ o ye mayisaru de a haramu yaren o yɔrɔ de mais olu taara dɔw taara k'a ladaga ko tɔnɔ bɛ di jɔn ma tɔnɔ de bɛ jɔn ma mais ni ninnu ye ko min fɔ a la e m'o yɔrɔ ye o bayna qunumi wal kharmi dɔɔni kɛbagaw bolo ko bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ o ye mayisaru de o ye haramu de a tɛ bɛ silamɛya sariya la min dagalen don ni minnu ye kesi dila ka wari don a la ni min banana ha taa yɛrɛ furakɛ n'a ye fu fɛn tɛ nin de la nin de ye taawuni mais nin bɛ dɔ bɔ o ye haramu de mais dɔɔni kɛbagaw ko ni jamana de y'a wajibiya mɔgɔ kan i tɛ don jamana ka saragosi la i tɛ don baarada la jagoya fo i ka o de kɛ bon dɔɔni kɛbagaw ko ni jamana de y'a wajibiya mɔgɔ kan o ye wajibi kan i bɛ don a la baasi t'i kan mais ni banana e yɛrɛ ka jate minɛ n ye hakɛ min bɔ n'u y'u furakɛ o hakɛ dafara de furakɛli jɔ masala ni e ye 10,000 de sara san kɔnɔ e banana e taara fura dɔ san u ye min ta i ye a sera 10,000 ma e kana taa fura san ko an m'o tuguni dɛ e k'i ka fura san jɔ e yɛrɛ ka to k'i ka fura san ou bien n'u ye i furakɛ a cayara i ta ye e ye 10,000 de bɔ san kɔnɔ olu ye fura min di e ma san kɔnɔ e ka bana cayara a taara 20,000 na feere kɛ u ka 10,000 e ka 10,000 min bɛ o jɔra 10,000 da in kɔrɔ 10,000 min dara ka feere kɛ i k'o sage ka don u ka kɛsi kɔnɔ i ka sara u ye k'u de kɛsi kɔnɔ dɔɔnikɛbagaw ye bɔda kɛ nin de ni jamana y'a wajibiya i kan
i bɛ don a la mais a jate minɛ i kana furakɛ i kana fura don i la ka dépasser dɔ la min ka ca i ka bɔta ye i ka da i ka bɔta hakɛ ma o ye darura ye n'u y'a wajibi a ko komi mobile assurance filɛ an bolo cogo min wajibi de don mobile assurance minnu filɛ nin ye haramu don silamɛya sariya la mais diyagoya n'i ma ta i ka mobile tɛ se ka boli e b'a ta n'i y'a ta n'i ka mobile tiɲɛna san kɔnɔ i ye hakɛ min sara n'u ye dépasser don i ka mobile la min ka ca n'o ye i ye hakɛ min sara o bɔ a la i k'a tɔ segin ma dɔnnibagaw ye o de fɔ n'u ye wajibi a kan mais k'a fɔ a b'u ladaga wa o haramalen de don ka taa dɔnnibagaw ka kitabu sɛgɛsɛgɛ ka lajɛ subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk